A ni tile n kɔrɔ. Aba. Nse. Kɔni baasi tɛ yen? Nse. Aba. Ne yɛrɛ n'an k'i bɔ a la o. O diyara n ye. Ah. Ne nana i ni balimaya. Nse. Ee, nka n kun b'a fɛ ka min f'i ɲɛna. Ah. F'i k'a faamuya ko yan de ye duguba ye. Dugu in fɛnsɛlen don cogoya min na. A ka bon ni nin bɛɛ ye. Wa duguba in. Ne nana fo n ka dɔɔni f'i ye sanni i ka don a kɔnɔ. Kana duguba in nɛgɛ minɛ abada. N'i y'a nɛgɛ minɛ, duguba in b'a nɛgɛ da i la, nka e nɛgɛ tɛ da fiyewu. Wa dugu in ka bon cogoya min na, ko camanba de b'a kɔnɔ o cogoya la. Yan de o ye fɛn bɛɛ somaya ka tɔgɔ kuraw d'u ma, ni u b'a fɔ tubabukan na ko civilisation. Fɛn bɛɛ civilisera yan. Dɔw bɛ tile yan ka baara kɛ, ni su kora dɔw bɛna ka na kɛ nkalon ye. Awɔ. Wa yan de o ye sonyɛnikɛla tɔgɔ yɛlɛma yan k'a da la ko popoman. I ka moto kura sanni ni o dugu bɛnna waati dɔ la, o b'a minɛ i la, i b'a fɔ u y'a singa i ma de. Aw minnu bɛ so, telefɔni bɛ minɛ aw bolo ɲɛgɛbɛ ɲɛgɛbɛ la. U bɛ telefɔni minɛ i la duguba de kɔnɔ. N'i ma nisɔndiya, u bɛ tila ka sabarini fɔ i tulo kɔrɔ. Wa yan de u ye gɛnɛya gɛnɛya k'ale fana sumaya ka tɔgɔ wɛrɛ d'a ma ko pa. Wa furumusow de bɛ pa kɛ ne ka tɛmɛ musoganaw kan, kuma tɛ furukɛw ma. Wa yan de i b'i ka du san, n'i biriki kelen d'a la, i bɛ taa kaso kɛ. Duguba in a ka bon cogoya min na, a fɛnsɛlen don ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Kuma kelen yan, kuma kelen k'a fɔ awɔ, i bɛ taa kaso la, i b'i si kɛ, i tɛ bɔ. Kɔrɔ, ne hakili la i ma na Bamakɔ yan ba, i kɛ lafiya sɔrɔ, nka mɛ lafiya tɛ k'a sɔrɔ nin ye ba dɛ. E m'a faamuya, yan tɛ lafiya yɔrɔ ye. Anw de tonnen don ɲɔgɔn kan. Dɔw ka so, n'i y'a ye, du kuturu de sirilen don ni kabulu ye, sabula du bɛ kulu sanfɛ, a dulonnen don i b'a fɔ sotarama paranti. Ni kabulu bɔra a la dɔrɔn, a bɛ jigin dugumamɔgɔw kan. Wa n dɔgɔ, n bɛna min f'i ye, anw bɛ duguba in kɔnɔ yan de, an b'an pari, an ka parifɛn kasa ka di, nka a ka haramu kɔngɔ bɛ ɲini ka n'an faga. O ye duguba in kɔnɔna de ye. O de y'a to n ko i ma n ko n'i nana i n'an bɛ ku, nka hun, i janto i yɛrɛ la. I y'a faamuya? Duguba in tɔgɔ de ko duguba, wa kow ka ca. Ne bɛ min dɔn, n y'o de f'i ye, nka ne tɛ min dɔn, o de ka ca ni ne ka dɔnta ye. Wa duguba in kɔnɔ, n'i ye fɛn min ye don min na, o y'a dɔ ye. N kɔrɔ, ne tun t'a dɔn ko nin bɛ yɔrɔ yan ne. Ayiwa. Aa, est ce que ne se sigi a ta dugu rɔ yan o cogo rɔ wa? Ayi, i tɛ segin. Aa. I bɛ taa, i ni musow bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ baara la. Don nataw la, an b'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye. Ɔ, n b'a mɛn. I y'a faamu?